ni muso fatura ka cɛ to ko a cɛ tila bɛ cogo di bon n'a y'a sɔrɔ denw bɛ yen cɛ bɛ tila naani na ta urubu n'a y'a sɔrɔ den tɛ a bolo fewu u bɛ denkɛ tɛ denkɛw tɛ cɛ bɛ tilancɛ de sɔrɔ ni den tɛ o fewu u bɛ denw bɛ yen mɛ denkɛ t'u la cɛ ye tilancɛ tigi de mɛ ni denw bɛ urubu de don ni denw bɛ a bɛ urubu ta ni denw tɛ a bɛ tilancɛ ta a ka ci bɛ tilancɛ cogo de la mɛ ci ye min ye ni karamɔgɔw sigira de ci tabagaw de bɛ fɔ min bɛ min bɔ u bɛ min ni min yera la nin ta ye nin ye ni nin ma yala nin ta ye nin ye o bɛ sɔrɔ de ni ci tabagaw bɛɛ bɛ kɛnɛ kan u bɛ ci tabagaw lakalila karamɔgɔ ye a bɛ se k'a ka taa fan dɔ o la bon ko ni balima ko banana ko a bɛ taa furakɛ ye wari d'a ma a taara furakɛ a yɛrɛ furakɛ musiriku fɛ i bɛ jurumu sɔrɔ ba n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ danganalen b'a la i b'a dɔn n'i ye wari d'a ma bɛ taa yɛrɛ furakɛ musiriku de fɛ i bɛ jurumu sɔrɔ o la wala ta'awanu alal ismi wal udwan ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ jurumu ni yaada la i bɛ jurumu sɔrɔ o la mais n'a y'a sɔrɔ e tun t'o dɔn e ɲana bɛ taa furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔw de fɛ o ye wari d'a ma ale taara yɛrɛ furakɛ musiriku fɛ o junubu b'ale de kan tant que ni e ma bɔ o kama e t'o dɔn a la e ɲana bɛ taa yɛrɛ furakɛ furakɛli dagalen de furakɛli min dagara e ɲana bɛ t'o de kɛ ye wari d'a ma n'o kan de mais ale yɛrɛ de taara musiriku fɛ e tun dɔɔni tun t'o la junubu t'i ka o la mais n'i b'a dɔn ko ni y'a d'a ma bɛ taa yan fɛ y'a d'a ma i bɛ junubu sɔrɔ o la bon ko dɔ ye ɲininkali dɔ nati ka bɔ Abidjan Kodowara ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn da ni boli ye ka boli aw sen na a bɛ ɲɔgɔn da ou bien ka boli ni motow ye ou bien nɛgɛsow boli dɔrɔn ka ɲɔgɔn da a la bon ko sisote dɔ de bɛ yen aw tɛ wari bɔ dɛ mais sisote dɔ de bɛ yen n'a ye ɲɔgɔn da ni min gagnera sisote in bɛ min gagnera sisote in bɛ sara dɔ ta ka di o ma i b'a sɔrɔ minnu ye ɲɔgɔn da kɛ aw ma a si ma wari bɔ mais sisote de jɔlen b'a la k'aw bila ɲɔgɔn da in na ni min ye dali kɛ sisote in bɛ wari dɔ ta ka di e ma e min gagnera k'o bɛ cogo di dɔɔnikɛbaaw ye musabaga u y'a tila ka taa tilema yɔrɔma saba de tilema yɔrɔma fɔlɔ a bɛ daga ɲɔgɔn da ka kɛ o la fo a bɛ daga ɲɔgɔn da ka kɛ ka sara da ciiden ko la sabaga illa fi nesili aw kufi aw hafiri sabaga bi fatihi qaf sabaga kore mun ye ciiden ko a tɛ daga ɲɔgɔn da ka kɛ wari ka di fo ɲɔgɔn da saba a tɛ daga ɲɔgɔn da ka kɛ wari ka bɔ ka di ɲɔgɔn da bagaw ma fo ɲɔgɔn da saba fi nesili biɲɛ fili ou bien marafaci tɛgɛdiya k'o ladege jahadu ɲɛ ka tɛgɛdiya ladege jahadu ɲɛ ka ɲɔgɔn da tɛgɛdiya la marafaci la ka ɲɔgɔn da biɲɛ fili la pour que entraînement jahadu ɲɛ parce que o ye jahadu minɛnw de ciden ko ɲɔgɔn da dagara nin na a kan ni mɔgɔ min ye dali kɛ a ka sara filanan aw kufi ou bien ɲaamɛw fana fɔlɔ jahadu tun bɛ kɛ ni ɲaamɛw ye ka ɲaamɛw ka ɲɔgɔn da kɛ ni ɲaamɛw fana ye ni min ye dali kɛ a n'a kadɔ ta a n'a sara ta k'a d'a ma ciden k'o fana dagara sabanan sow hafiri y'o de ou bien sow fana ye jahadu minɛnw de ka ɲɔgɔn da kɛ ni sow ye ka yɛlɛ sow kan ka ɲɔgɔn da kɛ n'o ye an kan tɛ Mali ka sow bɔ ɲinali ka ɲɔgɔn da kɛ ni sow ye ciden ko o fana
kasara di ni min ye dali kɛ kasara dama o fana dagara parce que nunu ye jihadu minanw de nunu ye ka entraînement jihadu de kɛ a ko ni nin saba tɛ a tɛ daga ɲɔgɔn da si ka kɛ diɲɛ la wari ka mina fo nin saba bon dɔnnibagaw ko ayiwa an fana tile la ni mina minnu bɛ nin saba nɔ la ni jihadu bɛ kɛ n'u ye ka ɲɔgɔn da bɔnbu ciliw la ka ɲɔgɔn da miki bɔliw la sariw bɔliw ka ɲɔgɔn da a la parce que jihadu bɛ kɛ ni olu de kɛlɛ bɛ kɛ ni olu de sisan ɲɔgɔn da bɛ dege olu bɔlilen n'u ka ladegeli la komi n'u bilala sɔw nɔ la jihadu minɛnw nɔ la o bɛ shekul islam bun tɛmiya ninnu na inati dɔɔni ɲini dɔɔni masayilaw ɲɔgɔn da bɛ se ka kɛ silamɛya dɔɔni masayilaw ɲɔgɔn da bɛ se ka kɛ olu fana la sara ka kɛ parce que suratu tawba kɔnɔ ala ye jihadu ni dɔɔni ɲini kɛ aya kelen ye yɔrɔ dɔ la bali jihadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni dɔɔni t'i bolo donc ko dɔɔni ɲinini bɛ komi jihadu minan dɔ de donc dɔɔni ɲini dɔɔni masayilaw la ɲɔgɔn da bɛ se ka kɛ olu la bon ni ɲɔgɔn da sugu min filɛ nin ye a dagara a k'a kɛ ni ɲɔgɔn cɛ fu a dagara a ka sara da ni min ye dali ka ba ta kɛlɛ bon filanan ɲɔgɔn da min bɛ kɛ ka ɲɔgɔn da n'a ka sɛw ye ka boli ou bien ka ɲɔgɔn da ni bolifɛnw de nɛgɛsow ni fɛnw ye k'u boli ni min ye dali kɛ bon ni ɲɔgɔn da filanan nin bɛ daga mais sara tɛ minɛ a bɛ daga ka nin kɛ mais sara tɛ minɛ a tɛ daga sara ka minɛ a la ni ɲɔgɔn da sugu a tɛ daga sara ka minɛ a la mais dɔnni kama ko n'a tɛ aw sogo la ka bɔ a ka diina wajibi dɔw ma a dagara k'a kɛ pour a ka faru a ka yɛrɛ ka entraînement ni fɛnw kɛ baasi t'o la mais sara tɛ minɛ a la dɛ a kɛra aw minnu bɛ ɲɔgɔn da aw de bɛ sara bɔ wa a kɛra ne dali kɛ mɔgɔ kelen de bɛ sara bɔ ka d'a ma ciden ko la sabaga illa fi nesiraw kɔfɛ aw hafiri sara kɔni ka minɛ ɲɔgɔn da la ciden y'a da saba in de la donc a tɛ daga a ka ɲɔgɔn da ni boli ye sara ka d'a ma aw yɛrɛ de y'a bɔ sa wa mɔgɔ wɛrɛ de y'a ta ka d'i ma a tɛ daga a bɛ daga k'a kɛ fu kɔni a ka ɲɔgɔn da fu n'a ma bali ka bɔ wajibi dɔ ma nin tɛ filanan ye wa sabanan ɲɔgɔn da dɔ bɛ wari b'a la o wari t'a la o haram o ye mun ye a nerdi wa sataraniz wa sataranj a nerdi wa sataranj nerdi ye mun ye nido gosi ou bien mariage sataranj ye mun ye damu bɔ ka ɲɔgɔn da kɛ nido gosili la ou bien mariage bɔ ka ɲɔgɔn da kɛ o la ou bien damu bɔ ka ɲɔgɔn da kɛ o la a ye wari da o a ma wari da o haram nin tɛ bɛn ciden ko sallallahu alaihi wasallam hadisa sahanden dɔ la mallayiban bineridi ka annama sabaga yaddahu fi lahmil khinjir wa dammihi hadisa in bɛ se muslimu kɔnɔ ciden ko ni mɔgɔ ye tilen ko kɛ ni nido de ye ko a bɛ komi i y'i ka bolo kɛ k'a sɔɔri lɛsogo la ni lɛ joli i y'i bolo kɛ o kɔnɔ hadisa dɔ la ciden ko mallayiba bineridin fagari asallaha wa rasulahu a ko ni mɔgɔ damu nido ni e ye tilen ko kɛ n'o de ye i ye ala sɔsɔ i y'a ciden sɔsɔ ninnu bɛ hadisa sahale a bɛ turumiji kɔnɔ sahawla albal donc ɲɔgɔn da a dɔnnaw bolo sisan saba de don fɔlɔ o dagara a k'a kɛ ni ɲɔgɔn cɛ fu a dagara ka wari minɛ filanan a dagara a k'a kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ fu mais a tɛ daga ka wari minɛ min ye boli ye sew na sabanan a tɛ daga ka kɛ fu a tɛ daga wari ka minɛ min ye marasi bon ni damu bon ni lido bon ninnu ye wari bɛ dara o wari ma da o a tɛ daga ninnu ka kɛ haramu don donc dɔnnibagaw ye musabaga ɲɔgɔn da tila ka taa nin tila yɔrɔma saba de fɛn wɛrɛ bɛ min ye ka ɲɔgɔn bɔkisɛ ka ɲɔgɔn karate ka siɲɛtaw kɛ dɔnnibagaw ko ni kataru bɛ fɛn o fɛn na mɔgɔ bɛ se ka sa a la mɔgɔ bɛ se ka faga a la mɔgɔ ka yɔrɔ dɔ bɛ se ka kari a la kataru bɛ olu la olu tɔli de ka kaw ye ni kataru b'a la danger bɛ fɛn o fɛn na a k'o tɔ de ka ɲi mɔgɔ kana sa a la mɔgɔ yɔrɔ kana taa jogi fu mais min ni kataru ni danger t'a la a dagara a k'a kɛ mais wari kana minɛ donc dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn da tila ka taa ni saba de
Bo koni muso ka haidu tigara ka kalo bo jora ko fe jolo min bena ibo ke chogodi. Bo muso ka haidu tigele abe doni ta manche fula dola kelenya. Qassatul bayda wal jufufa ube doba fa jafaf. Qassatul bayda munye abe muso do kala dala nubu ka kalo bo kono joli tigara ji jemani do de do abe bo. Ni ka joli jora pew ji jeman de do qassatul bayda ji jeman de do obe bo. Ni muso yo o ji jeman nye ayerela ka joli jora yo ji jeman nye ayerela asenera abe ko ni kora o ji jeman nyeli ko fe e kora joli wore min bena na manal bange joli kay ere kan noniya la halala ni sufrat wal qudra anya duru lendo ube anya be komi liptoji amake komi joli yere umu atia ka hadisa beniro la kunna la na'uddu sufra wa qudratu ba'da tuhuri shay'a ko seniya kofe ibena joli durule mununye ube ibena joli munu sawa sawale nye nube boyila ute komi bange joli nyere wa kuloru yere chogo yere haqiqa ko ciden tile la seniya kofe ibe nin joli minye kulu tunte nin jate foye ote jate joli yede oti bali salo oti bole fole tanki ka sene yira qasatul bayda yira ni yetta go man se fole ta man se fula na ba fo al jufufa o yem munya be haketo ni joli ba ke ka bom musola abe femminke ka do joli mbo yoro la puru ka jori mina akera kori mugu desa akera fini de ibe min do yoro ina wakati aba bo kalaje ni joli kurabala aba do ko joli matige men ni aya boka laja ya sura ajalendo joli kuratara ajara joli kuratara ubafu ni majufufa ni nyeta manche ko akabange joli jora nyeta manche fulana bonni muso ye nin fana de yetuguni ayen ninye akora akolen kofe al kudura ni sufura min bena o kofe atejate me tanki ni sene ya ukaye fengo fembe bo abere togo ye ko bange joli min ni sene ya fula ta man se fula dola kele nyelen ko fe ikora joli min be bo amado bange joli yere kala hala chogola wote jate kana salli tono ye ni sungalo kana sun tono ye ni chebe idagari che wala wote jate sene ya ko fe ummu atiya yode fo ko mogo mi sungalo la ni be nafila ke kuranati e kunna ni be kuranata ka kala i ka nafila la bo yala ni be fajiri fana salli abe dage ka kuranata ka laja kono wa ka salli bo don ke ba ya ira ciden ka hadisa ube amba aisha to aka jonke do jakwana atumbe amba aisha to la salli kuranata kunna abe kuranata ka laje ni nyen nafila yi ibe se ka kuranata ka salli na nafila la min kan no ma nabi kun kolola o kala ni be ta uruko la iba da tugo ka minade ka da ni be wuli bata bon ni be ye bara de salli la nunu man ka farda la no ya kere ku ke nafila la ni min ye farda ye kana kuranata farda kono ko ibe salli ni kuranai fatiha ko fe fa akhira ma tayassara min alquran kurana yoro min kan no ma o kala ikana kuranata kito farda la bo ko ni nyen kali fula de ke ko anko ni masalamu fo baraji tala ko anka kanna ni ko kishi bauka hari ni ko anka kanna kishi bauka baraji te sebiye afo arabu kande la salamu alaikum har bamanan kan ni ko kishi bauka de
mun bi bali ka salamu yin fo abi dudiya salamu yin fo Allah ka kuma da bala ka qur'ana bai hadisa kono bi ka kuma yin fasamanto ka cogodi Allah ka kuma donc ni ko har kisi bi kade iya tigi fode ne baraji denkelente sabiye baraji min be foli no fe ote sabiye ni nyinin kali folo jabuye fo salamu in kanyina ka fo a cogodi la nyinin kali folo jabuye ni fulan nay ko atara bo koni mo tara baraka yiro dola iba soro salamu ka bo e bolo mais e tara bara yiro minna salamu man bo lu bolo ni e ma u ka foli unde fe bonjour bonsoir e ka kote nyana bo be munke salamu inde fuye wa man yattaqillah yaj'al Allahu makhraja wa yarjuhu min haythu la yahtasib donc ni e tara e ka salamu foli ye minye o de fuye ni mo sirana ala nya la be boda kiye abi garjaga yoro la e yereta miri ka garjaga ke bobo yoro mi yala ni hada madima min soro ala ka bato kono ibo soro aka kuta kono ani anko ciden ka hadisa dobe mani itamisa iridallah bi shaqti an-nas radiyallahu anhu warda anhu an-nas ومن التمس إرداء الناس بسخط الله سخط الله عليه واسقط عليه الناس tuma min mawiya kera masakeda ye letiri chamba ishiti makwa ka wushi kando kyale kana janya de amba ishitu letiri sebe ako chiden ko ni mugo min ala ka je nyini hada madun ka dimi kono min kadi alay ne bode fo min kadi alay ne bode ka hari de ka dimi akwala be je koro abe hada madu damfe fana je koro damfe ndu sukumba le de bolo mi akoni mogo ni e hada madu jende nyini ala ka dimi kono nka fen fo min kadi mogo ye nka fen ke min kadi mogo ye o fa soro mandi ala e fana ka mogo je nyini ala ka dimi kono nana ako ala be dimi koro abe mogo nunu fana la dimi koro ala be dimi koro abe mogo la dimi koro hadisan na cogo do la wa ada hamidahu jammalahu min tumbi tanuka koro de abe laba kila gosi abe laba kila gosi donc hada made e ka ke ka hada made de e ka ke ala ka jenyini na de e kana ke ko be hada made un jenyini min kadi ala ni e nana o de fo min kadi hada made kana to la e ko la wuja yo de fo ako wa alayka bi asari man qad salafa wa in arafadaka nas ako hada madiya ko indima mi sabatira ka boy ka salafu salihu boro odi nyini ko fo ko ke hari ni be banila wa iyyaka wa ara'i nas wa in jagharafuha bil qawli ako ndima yire ko hada madon ka hakrina ma de hari nu ya masiri ni kuma masiri le nyo chogo hada made hakilina hada made fendila le yire ko sama ya masiri chogo mo munun temena tugu ulude ko har ni be badnila donc ambe min fo tigi ni tara har salamu mandi uluye tanke salamu de do e ka salamu de fuye wa alaikum salam o ka baraji biye ni e salamu bila mo ko na le jabu chogore la min te ka foli sagile junu ba le de ka e ka baraji sabrege bon koni mogo min be salila e ɲinana sujudu kelen ko salamu bilalen kɔfɛ i y'a dɔn i ɲinana sujudu kelen ko i bena ni sujudi de i bena ni arakan de dɔnnikibaw ko n'a y'a sɔrɔ sujudi in b'i ka arakan laban in de la arakan laban de y'a sujudi fɔlɔ kɛ a sujudi filanan i ɲinana ko salamu bilalen hakili jiginna n'i b'i sigi yɔrɔ la furancɛ ma janya n'i b'i sigi yɔrɔ la ka baro kɛ i ka na ni sujudi in de i ka tahiya kɛ ka salamu bila o kɔfɛ i bɛ bada sujudi kɛ mais n'a y'a sɔrɔ kumaw cayara furancɛ janyana ou bien a bɔra misiri kɔnɔ a bɛ na ni arakan kelen dafalen ye
ni français janyana ibe nani arakan kelen dafalen de ka salli dafa ka salamu ke ka bada ke mais ni sujudi laban de do français ma janya ibi sigi yoro la ye salamu be ibi sigi yoro la ye hakli jigi be dali sujudi fulanay ibe kabaru fili kanani sujudi fulanay ka tahiyya ke ka salamu bila ko fe ka bada sujudi ke sujudi fula ka salamu bila mais ni français janyana ibe nani arakan kelen ah bon ko ɲininkali nana ka bɔ kɔfɛ an ka kuma sigirɛti ka haramu dɔ makaruhu dɔ ba saliji kɔfɛ ne sigirɛti min saliji bɛ tiɲɛ ba nin ye ɲininkali fila de bon fɔlɔ ye mun ye sigirɛti a dɔnnikɛbaga mutakaddiminaw dɔnnikɛbaga fɔlɔ-fɔlɔ minnu tɛmɛna sigirɛti bɔr'u tile la mais u t'a dɔn min bɛ sigirɛti la tɔɔrɔ min bɛ sigirɛti la u t'a dɔn mais u ɲɛ b'a la don ko dɔ ko cɛjugu kɔni a man kan mais olu t'a tɔɔrɔ dɔn bon ko sigirɛti ye makaruhu ye dɔnnikɛbaga fɔlɔ-fɔlɔ u ko sigirɛti ye makaruhu ye parce que u b'a dɔn ko dɔ a man kan mais u tɛ a tɔɔrɔ fana dɔn donc olu y'a kɛ makaruhu ye mais dɔnnikɛbaga laban minnu nana dɔn min bɛ sigirɛti la halakili min b'a la nafolo tiɲɛ min b'a la mɔgɔ faga min b'a la u nana dɔn dalilaw sabatilen bɛ kuranɛ ni hadisaw la minnu b'a yira ko haramuyalen don sigirɛti bɛ mɔgɔ halaki a bɛ fasa k'i bana k'i halaki ala ko wala tulqu bi aydikum ila tahaluka ala ko a kana yɛrɛ di halaki ma sigirɛti bɛ halaki ou bien a tɛ halaki a bɛ halaki a donna nin aya kɔnɔ ala ko a kana yɛrɛ halaki sigirɛti bɛ mɔgɔ faga san kɔnɔ sigirɛti bɛ mɔgɔ hakɛ min faga a jate bɛ dɔgɔtɔrɔw bolo ala ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima a ko a kana yɛrɛ faga dɛ ala ye hinna masa de ka taa aw ma ni mɔgɔ min ye i yɛrɛ faga k'i yɛrɛ tɔɲɔ k'i yɛrɛ faga han wa man yaqtulu nafsahu juluma la taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima aya laban wudu ha ومن يفعل ذلك فسوف نصليه جهنم ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه النار جزاك الله خيرا ala ko ni mɔgɔ min y'o kɛ yaada ani k'i yɛrɛ tɔɲɔ ni ala b'i bila jahannaba tasuma kɔnɔ bon ala ko i kan'i yɛrɛ faga ka jahannaba don fɔ a nɔfɛ sigirɛti b'i faga ou bien a t'i faga sigirɛti minna yɛrɛ fagala dɛ sigirɛti haramura a yera nin yɔrɔ fana la sigirɛti ye jahannaba dumuni taamase dɛ la yusmin wala yughni min zu ala ko jahannaba don bɛ dumuni dɔ dun jahannaba kɔnɔ a t'u tilo a tɛ kɔngɔ b'o la sigirɛti minna fana b'o cogo la a t'i i tilo a tɛ kɔngɔ bɔ i la jahannaba dumuni taamase b'a la donc ko nin yɔrɔ fana la nin y'a yira ko sigirɛti ye haramu ye bon n'o taara hadisaw fanfɛla la ko ciden ko la darara ni wala dirara kana k'i yɛrɛ kun tɔɲɔbaga ye kana kɛ mɔgɔ tɔɲɔbaga ye sigirɛti minna ni yɛrɛ kun tɔɲɔna de ye awa sigirɛti minna ye mɔgɔ tɔɔrɔla de a sigirɛti kasa tɔɔrɔ min b'a la janko sigirɛti minna ka muso bɛ dugu la dɛ n ye muso dɔ ye tant que diina ka d'a ye a cɛ ka da seniyalen ka d'a ye a den dɔ de y'a fɔ k'olu fa a bɛ sigirɛti min ko ni da wagati sera ko olu ba bɛ bɔrɔsu de ta ka d'a ma ko a ka taa da kɔ tɔɔrɔ min b'a la a ka muso tɔɔrɔli min b'a la sigirɛti kasa sigirɛti minɛw dɔw yɛrɛ bɛ yen safa kɔnɔ misiri la n'u gɛrɛli la i bɛ kɔrɔtɔ de alimami ka salamu wele ka bɔ a kɛrɛfɛ awa a dɔw bɛ yen janko anw ka sugu la araɲɛ siranya tɛ ni jama cayara sugu la don n'i ka fini sɔgɔlen bɛ bɔ sugu la i tɛ bɔ a kalama sigirɛti minna dɔ ka sigirɛti kun taara turu a la k'a jani a bɛ ka fini sɔgɔ i tɛ bɔ a kalama yɛrɛ la darara wala dirara sigirɛti minna yɛrɛ kun tɔɲɔna de sigirɛti minna ye mɔgɔ tɔɲɔna de janko a kasa hali jamana baw filɛ bi
uya ko ka jama dala je yoro no ka yoruba be uya antere cigarette temiye atemiye tanke toroli be min be cigarette la ewa cigarette na fulo cinya bala cidin kunna an qila wa qala wa ida'atil mal uya fo cidin yan balala ani na fulo cinya be cigarette la cigarette minna ye wori min do cigarette pakela kami abe komi niye ewa keme fara ɲɔgɔn kate ka tasuma kala iye tara wori de do ala kasage ka ere ka tasuma kala abe komi niye keme kurudoro ka tasuma kala cigarette minna ye wori ciyana de har amerika kitabu do be tawjihatil islam saudi ka karamo do yadila amerika dogotoro tani duru dogotoro baw u delela ka cigarette be mogo min faga diɲa kono ka jate mina cigarette be nafolo min tiɲa jamanaw kono ka jate mina cigarette be ni min bana ki parleje ka jate mina ima hari kafiru yere u ya sebe cigarette yere ka fenka ko amanya hada madenka kenayama dan ku te saka antar di pew u ya sabaka ko amanya hada maden yere ka kenayama hari kafiru yere ya do bi ko tora be cigarette la abe mugo halaki abe mugo faga abe cinna furo cinya jamana kono ewa cigarette minnaw be tasuma min do kungo kono nala ka kungo kono fewun janiye ka dun janiye ka mugo ka sene ko furo jani dantala abe cigarette mego do fili drobe ke tasuma kungo kono dai donc ambe min fo sosoli tala doni ke bagal laba bolo munu nye cigarette torona ka cinyali do ayaw sabatile mbe hadisaw sabatile cigarette mini haramu cigarette fereli haramu hari kai ka ewa soji cigarette ferela maka ke bitige cigarette be fera kono ibe lokaso min haramu dor ke bo kuma nan bela inna allaha ja harama shay'an harama samanu kidon ko ne alai fe mo fe haramu ya aba so haramu ime ko suguna ba bede haramu ya suguna te siga haramu ya like koy sariya tigite suguna te siga fe haramu suguna te siga fe ladaga men ni suguna ye min ko ni qur'ana ni hadisa ko no don ko ba nyuma ye min fo abo fo de cigarette haramu affaire li haramu ki ka bitigi dama lokaso na haramu ibe lo se minna ni nya kanyi ni kali folo jabo fulana ko yala ika salliji talen ko fe ni cigarette mi salliji be ci Allah cigarette ko ni minite salliji ci afeuna iye cigarette min ke wode junubu bila min ni ka salliji ci afeure munun fora de law foro la no ulu dola kelema isro salliji ko ni ba no la cigarette mini de junubu bila aha wa alaikum salam ko yala mo be se ka nyini mo be nyini ka lagara ika korete ka demba ya mawa hada maden kelen kelebe ala ye mo munun do e ka garjagela ku ge ibe nyini ka odela mami abudi yastari illahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa qasu li rayatihi illa harama allah alayhi aljanna ni hadisa be sey muslimu kono ciden ko jon side te ni alabe e wa marafeun do e ka garjagela ke uke e ka marafenye ifatura domi ayasuru yi kam marafeun jamfa fuari janna doni be ki mahramu ye marafeun jamfa liye munye do baw joka duma sogo kana desula miji kana desula dayoro nyuma kilimu buka ni nye fenye diya kono men ninte marafel la doni ni ma dina yiri kam marafeuna ima ala yirula ka ala ka bato cogo nyuma yirula ima cide yirula ka cide ka bato cogo nyuma yirula ube ala soso na unyana ube ala soso unyana ube cide soso unyana salitina cogola ninde togo ko yi kam marafen jamfa ta antene parabur kita ka monte ika soko ika muso be filmu kuntambe la jala tele na te filmu kuntambe be la jala ninde ye marafen jamfali ye ciden ko ni saran nin kar janna donina haramu yema وراتو الشيخ محمد بن سالم الثيمين رحمه الله أدلك كتابك لا نيا aka fatawa una ka fiun kono
ako antene parabolo ki min fulen ni ni mogo ye nin diro i ka so kono i sara ka to ye i denbaya janfa ciden ye hadisa min fo i be se ka do a kono gorobali la mais lagare ka ko be ala bolo mais i be do hadisa in kone la ni ciden ko mogo si te ni ala be genni ke fewn dima i sado ye ka genni fewn jamba fo arjanna be haramu yima ako i be do ni hadisa la parce que antene parabolo ka ti ako foyi te lajala ni haramu ni jogo ciyate ni sara ka to i ka denbaya kono i sara u ka janfali kan donc mogo ka denbaya kunko de b'i kan ni min ye ko i ka koroke ka denbaya o kunko te e kan e be ɲinin ka yɔrɔ min babile amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ni konu y'u ye ko kone mun na ciden ka hadisa be bari ka o yɔrɔ la man yara minkum munkar fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bil lisani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa jadika bi al-iman ni e ko koroke ka denbaya re e te se ka bugo mais ni y'a nga a ye ko kone min koni la a della bi bolo be se ka kuma karsan ni mani karsan ni toye o bi ka ni be se ko ke mankante boala fitina te boala o bi ka ko ke ni mo ke ala bi nyini ko la parce que ye ko kone ni be se ka yelema ni ne ni be se ka fo ima fo ibe nyini ka ko la na ya suru ne nyire te se ka fo fana ni e ya fo e koroke ka dembaya kulbu bila sira abi minna ni nya haramu de nin tebbe o be ke fitina ni balaw de ina ce donc iba ko idusukun kono o be ko jugu min ke ko jugu in ko idusukun kono mais ni ko jugu mi toro idusukun kono ma digila be ke nyana e bolo te se ka bali in nen te se ka fo ima ko idusukun kono fana ci den ko e kalli mana de la fulelo na cogo do yere akon min habbati khadal li mana te idusukun kono donc o be se ka junubu be se ka esro ni yoro de min babil amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar junubu be se ka esro ni o yoro de ibe se ka koko no min bali ni ma bali o masuliya bi ka ala be se ke nyinin ka wala ni be se ku nyamara ni nyuma minye imo ke o masuliya bi ka iye faratu min kala be se ke nyinin ka wala me ka fo ka demba ya be ko munun ke wote eto o kala ma woti fe ko be nyinin kala ala ite nyinin kala ka demba la e de ka nyinin ka chogo i ka koroke ka denbaya la nin cogo de do ay ma hadisa na cogo famu ba mallayiba bin neridi akon ni tronke kenay mallayiba bin neridi ka annama sabaga yaddahu fi lahmi al-qinjir wa dammihi kidan ko ni tronke kenay de akon ni mogo mo ye tronke kenin ni do ye damu ye abe komi i bolo sori le sogo kono ani loy joli ate be ka tronke kenay yere de bon comme nous ni abe juen de la téléphonie no feuna walladina hum anil lagawi tatilun ke kama hada madin mado tu toroma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلي كتي من بي ni seli kala kelen bɛɛ kan ka kalama o dɔ ye min ye o le sujudu sahawi ye ni kama ko sujudu sahawi o le seli kala bɛ sujudu fila min bɛn tumana min na ni fɛ dɔ ka seli sɔrɔ n'a tola seli la ni fɛ dɔ ka seli sɔrɔ ka sababuya kɛ a ɲinana ka dɔ fara kan Allahu Taala ko a y'a kɛ ɲɛ min ma a ɲinana ka dɔ fara kan o ye fɛ ye min ka seli sɔrɔ o kan ka labɛn ɲɛ jumɛn ma o bɛ labɛn ni sujudu fila ye a ye fɔ o ma ko sujudu sahawi walima a tola seli la nagasili dɔ ka seli sɔrɔ
a tun kan ka sigi lɔ fila kɔfɛ ka tahiya ka ɲinana a ma se ka sigi ɲinan kosɔn fɛ ka seli sɔrɔ o kan ka labɛn ɲɛ jumɛn ma o bɛ labɛn ni sujudu fila ye a ye fɔ o fana ma ko sujudu sahawi walima a sigala k'a to seli la a m'a lɔn a bɛ ɲɛ min ma o fana ye fɛ dɔ ye min bɛ seli sɔrɔ